Hate siga foite ala kunafoni sanuma sɔrɔ yɔrɔ o ye groupe renouveau cakɛda minɛnw ye kɛrɛnkɛrɛnnen yala 7/7 dɔgɔkun kɔnɔ ko ba minnu mana kɛ k'olu bɛɛ dala salo ka n'u da tabali kan ka kunnafonidilaw wele ka na u ka n'u hakilina di a kan an ko a ma ko 7/7 ka sɔrɔ kɛ ale bɛ kɛ sibiri o sibiri segin bɛ k'a kan nɛgɛ kaɲɛ 1 wagati ka tila ka segin a kan karidon sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kaɲɛ 7 wagati i n'a fɔ laadala ne anw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kumaso kɔnɔ ko ba minnu kɛra jamana kɔnɔ an bɛ an nɛn don olu de ɲɔgɔn cɛ dɔgɔkun in kɔnɔ a ma janya yɛrɛ kunu wula fɛn kɔrɔ polosiw olu ye wulikajɔ dɔ kɛ ka sɔrɔ kɛ u ka ɲɛmaaba dɔ bɛ yen nɔ ni o ye u ka forosati kɔmandanba ye Umar Samake ko o minɛra ka taa n'o ye kogoba 4 ni ɲɔgɔn cɛ o ma diya olu fana ye ko in kɛra cogo di a kungun n'a ɲɛɲɛ kunnafonidilaw bɛna a di an ma n'an bɔra yen nɔ fɛn min ye minɛliba min ni o kɛra ka kɛɲɛ ni finitigiw olu ka minanko ani jamanakuntigi ka avion o kunganko a ko taara ɲɛfɛ ka sɔrɔ kɛ min ye kiritigilamɔgɔw ye a kɛra sababu ye ka fɔɲɔgɔnkɔba don olu ni ɲɔgɔn cɛ olu bɔlen kɔ yen nɔ Sumelu Bube kanubagaw olu ye wuli ka jɔ kɛ olu fana ye kunnafonidibaw dɔ kɛ hali n'o y'a sɔrɔ Fili Sisogo ale fana ye bataki kɛrɛnkɛrɛnnen ci a denw ma an bɛna nɛn don ninnu bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni wagati y'a nabɔ Shogal Kokala Mayiga ni o ye premier ministre ye ale kɛlen don ka koba fila boloda a fɔlɔfɔlɔ o ye ka fɔ ko jɛrɛba dɔ bɛ yen nɔ ko o bɛ sigi sen kan ni a y'o tɔgɔ da ko assise pour la refondation ka fara o kan organe unique ni fɛn fila kelen don bɛnbaliyaba ye Shogal ani parti politique dɔw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya kun ye mun ye hakilina ninnu kan wa kunnafonidilaw bɛ n'u hakilina di a kan o la an ye maa minnu an garijɛgɛ donna maa minnu na bi o ye Malik Konate ka bɔ Hɔrɔn TV la Malik Tɔnbɔkutukaw dun Basifo la kaba Tɔnbɔkutukaw bɛɛ lajɛlen bi fo ka daminɛ Tɔnbɔkutu ka taa fo Ɲafunke Gundam Tɔnka an sera yɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ bɛ foli bila 7/7 mɔgɔw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko émission k'u b'a lamɛn ka daminɛ an ka lakana tigilamɔgɔw la ka taa se fo civil ma bɛɛ lajɛlen bɛ foli kɛ ka se émission lawaleli ma donc an bɛ foli se bɛɛ lajɛlen fana ma k'a fɔ n'i y'a mɛn k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ 7/7 sanfɛ parce que mɔgɔ dɔw de fana b'a lajɛ mɔgɔ dɔw de b'a lamɛn ayiwa an bɛ foli di finitigilakaw bɛɛ lajɛlen ma n dalen b'a la k'a fɔ y'an ka foli f'u ye Boubacar Payitaho ka bɔ Aujourd'hui Mali la ani radio Rampart la Payitaho i ni ɲankuma kama i ni ɲankuma n b'i fo n bɛ mɔgɔ bɛ k'an lamɛn nin wagati in na n bɛ bɛɛ lajɛlen fo o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen groupe renouveau a mɔgɔ fɔlɔ fo mɔgɔ laban n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ani n yɛrɛ co-débatteur Aidara Malik ani Usman yɛrɛ ka fo n ka patron ba ye n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ayiwa a diyara an ye Basaro Aidara bɛ baara kɛ Amapu la Basaro i ni ɲankuma Isa n b'i fo i ni sɔgɔma k'i fo ka an barokɛɲɔgɔn fo an ka technicien ka foli lase u bɛɛ lajɛlen ma renouveau ɲɛmɔgɔ so ka foli d'u ma minnu bɛ k'an filɛ parce que b'a ko guru tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ siga t'a la n'i y'a ye mɔgɔw bɛ an lajɛ n'i y'an bɛ sigi yan c'est que dɔw de bɛ k'an lajɛ dɔw de bɛ k'an lamɛn o kama an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase u bɛɛ lajɛlen ma u ka sɔgɔmada fɛ Sulika wuli la c'est-à-dire que 9h jour dimanche samedi week-end na a baaraw ma nɔgɔn donc an bɛ u fo ka timinanja la ko halisa ni an kɛra fili minnu kɛbaga ye ka to k'an lajɔ kuma dɔ la du kɔnɔna situation na ni k'aw ɲɛfɔ u b'a diya ayiwa an bɛ yɛrɛ fo i ka nali la Usman Daw ye Midi Info o maa ɲɛmaaba ye Usman i ni ɲankuma an b'a ni ɲankuma Isa min ka kan fara n baarakɛɲɔgɔnw ta kan ka renouveau fo ka i yɛrɛ fo ka weleli la ka maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ ka anw lajɛ voilà donc an ka faamuya min y'a fɔ cogo min na effectivement actualité majeure la minnu kɛla semaine kɔnɔ inchallah an bɛ na o partager ni mɔgɔw ye n'Ala sɔnna ma ayiwa an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma ka sɔn ka na baro kɛ anw fɛ an b'a dɔn k'a fɔ kunnafoni ye min ye o ye k'a fɔ kunu dabalibanko kɛra min ye ka kɛɲɛ ni M5 mɔgɔw ka wuli ka jɔ sen fɛ maa minnu ni olu bɔnɛna u ni na juillet kalo tile 10 a 11 a n'a 12 hali n'o y'a sɔrɔ dossier in kun ma bɔ a nɔ la dɔgɔkun in kɔnɔ an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko maa caman lamɛnra maa caman welela maa caman olu kɔfɛ kiritigilamɔgɔw ka jateminɛ kɛra k'a fɔ ko maa min ni o tun bɛ forosati ɲɛmaabaya la a wagati ko ka mandat de dépôt da o tigi kan a yɛrɛ ye Umar Samake ni o ye o ɲɛmaa ye o wagati mandat de dépôt dara ale kan kunnafoniw bɔra bɔlɔlɔw sanfɛ k'a fɔ ko polisiw ko k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ u ka jabala la o jabala ko labana min na Malik Konate i bɛ mun dɔn a la
Bon, Issa Kaba Kounou, je crois que Kounou on a fait commissaire divisionnaire noyé Oumar Samake Atara jusqu'à Oule Kaname. A tombé Anaka Tchedon et tombé terrain Kanana Kuna Chine. Je crois que ni mamouye B hôtel Olympique Sirakan. Ni mounbe no al n'a soffert que là où il va kafo où il convoi chama temeto force te mo convoi temeto kanaba mo konana. O tu as allé nato ba mo kono to na kasekata Oule Kanjabi. Donc o kelen kon fait Kounou Atara Oule Kanjabi. Donc Oule Kanjabi lila o labana kasubwa takalima. Donc o kasubwa takalila irela kafo fagali mun kera le 10 11 12 kafo o fagali na o enquête ube sena. Donc a fora comme ya fo chukom na mo chama lamena kasoge no ministre de la justice bi a wakati la ala yere ko kafo ko ye mo chama lame audition chama ke. Donc mandat dépôt daraka yani enquête to kalaba. Ama fo kafo ko ale fagali ke kalide nodu. Mais mandat dépôt mi kataka bla justice ni yani akatla ka enquête to la kaseka koto sekese. Donc hukumuna ay mandat dépôt da komana kan no ye commissaire division Oumar Samake ka bla kataka sombala o kelen ko fe pour sou fene wuli ka joke surtout syndicat 15h wati fo kata 16h ma kata u ka groupe konana be fo mako GMC ka nyogon sora ka fo ko ni kewale mfle ma jenaye kuma jenaye u ka kuma chama una u ka déclaration sen fe ibaye ka fo ko ka fo fin chama kera ko ibaye o luka hukum konana na be fo ko ka ordre de respecter una ordre bore ka hiérarchie ro ki ba respecter donc ko munu be no ka fo munu ordre di ko oluma mine ko fokata fo muyo ordre exécuté ko lumine na ko be se aga to ko se ka jeno okuma kan okumuna wula ka se ka wuli ka joy ka ta se fo ka so mbaere ma ka se ku ka chedin en libéré a wakati la mo attention olu de a libéré wal mo usele no a labora ka duma bon usele no amba fo wuli a libéré parce que wuli tarako ka libéré al ni asura labora ka duma mais wuli a libéré en quelque sorte parce que nolu ka wuli ka jot nte la blao donc olu ka wuli ka jot de se fa la bla donc olu de a libéré donc ou tale kenen kan a wakati la police chaman kon tumbe munye forçati mo ye funu ye mo do were tungono ko asimi ka mo do parce que ou nale mobile la ou nato mobile la mo tungono ko asimi ka mo na to ka police réprimer ka se ko gen ga mo ya ye ko fe takale nyefe ka fo ko ni tu ye forçati mo fene di parce que asimi ka mo force spéciale tout comme na forçati mo fene force spéciale donc ou bébé pratiquement fini kele no mais ibita sur simbe ku ka kamankuna no ibita sur au fond de tekele asimi ta ibita sur simba dama forçati fene ta simba dama donc mo ma jete meneke ko mutum ka gulele mo kono ka fo ko asimi donc olu nale ko fe ka sur ka umari na bo ka sur ka yele mobile ça fait aka mo fo passer pour suko ku tita chien fo la ou ya fo pour suina ka fo ka a libérer la déjà kukata mais ko ka fo ko teta ko tanke nu mayu nyena donc ko na aduna mobile kono wala ka tire fla korota jama donc ka soro ka nyon diriger ka taka GMC konnana c'est vrai que kunu ni émotion bonyana jamana kono kosobe ka ye ka fo finitigla ka kata nyini olu munu nye sharia la kana boko kata nyini u ka mo kam dalen ko ka libérer ka bokasola e ka analyse folo e jma ne ka analyse folo kaba sans langue de bois monala kudu aujourd'hui c'est-à-dire que mo police wula kan wuli ka joke a kelen be kan ga mola muna bi police shara dira police ma kan ne mine kan datugu kan nyini nu ke shara de oduma police re ko semaine no shara de law mais police de wula ko shara ko karka bin parce que obe ka argument mon fo ni o argument la mais souvent tu as tendance ka fo ou jodo mais au joté jumé parce que oui mo fo c'est-à-dire que Malik Dasirama agila jina paita teri baye oui parce que non adam na nyana ou yene wole coupe na nyon yela adam na nyana lorsqu'ils ont décidé ka coupe ni ke moi j'étais bayi et ne be balmuna oui mo guti ni fondamne ne borane nga moluta tranquillement taraso parce que ne dabal libana ne ta don damana me niveau mina ka fo et au bien parce que fanga be ni fanga te politique fanga aw denemo fanga mina ataro de karaka boga bi parce que ni oluka chet se ka do kasola bi politique se ka mo chi mina ka do kasola mankan politique ka mo chi mina ka do kasola parce que mo ti do kasola charité politique re chara ko kar u ye kundume fo Malik Dasirama ko u yira ni mana ko justice sélective ko oluka chede mina na ka datu ko tawbe ko kasoro ko forçati composant sabay on a mu gardi ani politique ko to komana mamine mais la question que je me pose est-ce que a foro lui ko mineli bana ou bien ngali bana wa ngali madola flana ko ato mo mi ordre di mais au-delà nyam ni amafoko ngali bana amafoko mineli bana
est-ce que olu ma teliya kojugu ɲininkali parce que olu ka fɔ la ko a bɛ kɛ wagati min na ministre kun tɛ yen mais ministre tɛ yen donc secrétaire général de bɛ département gérer ni bi o ye conseiller cour constitutionnel la Azer Kamate o ye magistrat ye u yɛrɛ ka faamuya la donc magistrats bɛ ka u magistrat ɲɔgɔn de ma protéger k'o sen bɔ a la mais a ma fɔ ko ɲininkali banna o filanan u ko ordre dira maintenant bi il faut le dire ni mɔgɔw t'a kalama aujourd'hui le DG de la police ale de kun ye chef des opérations c'est-à-dire au moment des faits bon k'olu si ma wele ka ɲininka ko mun na c'est-à-dire que forçat commandant bɛ ɲininka maintenant la question que je me pose est-ce que magistrat a ka d'a ye ka Kaba fɔlɔ wele ou bien ka Malik fɔlɔ wele ou bien olu bolo bɛɛ de kan ka jɛ ka wele don kelen ɲɔgɔn fɛ. Je ne comprends pas parce que sariya ye fɛn dɔ de di olu ma sariya ye fɛn wɛrɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma maintenant moi je pense que ni situation hali ni olu kun sigalen dɔ la k'a fɔ ko dɔ bɛ sen na i n'a fɔ sɔnni an ka don an kun b'a baro la maintenant u kun bɛ se ka mun kɛ moi à leur place ça dit que parce que il faut i jɔ bere i sinsin bere kan'o kari jamais ça dit que olu jɔ bere ye sariya de ye o mais ni sariya tɛ yen polisi b'i jɔ ka ne fiyɛ mun na polisi bɛ ne contrôler pourquoi a tɛ maliyɛn ka tɛmɛ ne kan o il n'est pas plus citoyen que moi d'ailleurs moi je suis plus citoyen que le policier parce que ne bɛ n ka viatique ta n bɛ n ka mobili dédouaner mais an ma ɲɛ ci o bɛɛ kan mais on se laisse policiers kan en contrôler parce que tout simplement sariya de bɛ sariya de ko k'u ka kɛ bi parce que tout simplement mais Musa Jawara tɛ kaso la Forsati commandant man bon ni Musa Jawara ye o Bube tɛ kaso la Forsati commandant man bon n'o ye o maintenant qu'on nous dise autre chose c'est-à-dire que si le commandant moi à sa place non moi à sa place n'tɛ bɔ kaso la tu sais pourquoi officier de police judiciaire et yɛrɛ dalen tɛ sariya la alors que sariya de ye ordre de ma ka marifa d'i ma ka a to souvent ka sariya d'i ma hali ka mɔgɔ faga ɲaga kan sariya de y'o kɛ mais e dalen t'o sariya la mais e bɛ mɔgɔ minnu faga o bɛ se ka kɛ cogo di ayiwa donc maintenant vraiment an ka fɛn nin ko in ni mɔlɔla ko de ye quoi Basaro isa min kɛra kunu ko gɛlɛnba don jamana baara waliyalu la hali ni o y'a sɔrɔ kuma dɔ la n'i ye miiri i bɛ faamuyali dɔw sɔrɔ min b'a to on peut les accorder un peu le bénéfice du tout ne b'a faamu dɔɔni faamuyali ye yɔrɔ jumɛn ye sisan a bɛ waati jan an bɛ tilenko fɛnɛ fɔ yan mana de dépôt a kɛra jamana kɔnɔ i n'a fɔ ko nɔgɔnba don quelque chose de très facile ou simple Maliki y'a ɲɛfɔ kuma kɔnɔ i di ni mandat dara i kan comme on appelle i nɔ don mais sauf que mandat b'a yira de ko i nɔba bɛ sɔrɔ ko in na c'est-à-dire sigaba de kɛlen don i la k'a fɔ k'i jɔyɔrɔ ka bon baara min kɛra ayi est-ce que mandat b'a yira faire entrave à l'enquête n'i bɛ se ka balan don ɲininiw na n'i bɛ se ka boli mandat bɛ da i kan n'i bɛ se ka enquête processus gɛlɛya mandat bɛ da i kan ou bien ni ɲininkaliw y'a yira ko i nɔyɔrɔba bɛ se ka sɔrɔ o saba la mandat bɛ da i kan tuguni mais sauf que mandat dɔrɔn tɛ o ni a yira k'i nɔba bɛ se ka ye ko la compte tenu i ka position na ni jamana stabilité la i bɛ se ka inculper mais k'i bila ka t'i ka so k'i bila sous contrôle judiciaire ne kun bolo compte tenu de la position même du commandant bi ani an bɛ état min na bi n'o ye la faiblesse même c'est il faut le dire jamana est trop faible jamana ka fɛgɛ on a besoin d'union pour qu'an bɛ dingɛ min kɔnɔ an ka bɔ o kɔnɔ ni kunu commandant si on avait inculpé k'a bila ka taa k'a bila sous contrôle judiciaire min kɛra kunu peut-être que an kun bɛ tɛmɛ o kan parce que pour le commun du mortel malien bɛɛ n'a fɔra mɔgɔ ye ko mandat dar'i kan les gens pensent que tu es déjà coupable et tu es condamné or c'est sur la justice qui peut aujourd'hui rendre quelqu'un coupable des faits il faut justice ka ban parce que kiiri tigɛ yɔrɔ kuma na bolo ka ban parce que i bɛ se ka bi bɛ condamné yan bi sini bɛ labila o juridiction wɛrɛ la mais n'a fɔra bi mana dara karisa kan les gens pensent automatiquement que la personne est coupable des faits donc hali policiers binna o piège kɔnɔ wa hali policiers binna o piège in de kɔnɔ u binna o kɔnɔ parce que pour eux bi kelen ni fila c'est les policiers qui sont victimes de la loi moi j'ai discuté avec Keleni Fla, ils sont victimes des lois. Ils ont parlé comme Mingra Motini, Kayi Olu Menena Olu Bro, Obamaka la Latina, Baki Moro Menena Goudo Kasola, toute l'équipe Olu Menena Goudo Kasola, ni état des faits là, et ils n'ont répondu qu'à des ordres. Comme Patao Djumenefo, qu'est-ce qui se passe, Forçatique à opération là? Quand l'office, c'est-à-dire le ministère
demande qu'à opérer. Commandant a bara et Djoumani, qu'à équipe ou bladron sur le terrain. Mais le commandement de l'équipe ne revient plus au commandant de la Forsat. C'est-à-dire, il n'est que terrain. Forsat du commandant Toketounou. Il y a une équipe, un PC opérationnel qui est mise à disposition au niveau du ministère de l'Intérieur, qui suit les opérations sur le terrain. Oui, mais sauf que, quand je l'ai dit hier, j'ai dit, à la culpabilité de Blairojumé. Parce qu'à l'époque des faits, on a tous dit qu'il n'y avait pas de ministre de l'Intérieur. Il pouvait refuser les ordres parce qu'à l'époque, il y avait un ministère de l'Euro. Il y avait un ministre de l'Euro. Donc, ni officier comme là, il y a un ordre de Messegi Sienokola. Mais précision, à l'époque, Boubou a dit que les secrétaires généraux ont le rang, c'est-à-dire qu'ils peuvent jouer le rôle de ministre. Et il a bien jouer et être ministre, ça fait deux. Oui, mais il a dit qu'ils peuvent jouer. Mais force à dire c'est une création à Djelendo, comme ministre du moment où si on dit que telle personne peut jouer le rôle de ministre, jusque là, nous ne savons pas d'où l'ordre est venu. Voilà. Un meilleur homme la phobie. Mochita c'est l'ordre du ordre pour primature la Mochita. Mais ce qui est fait à ordre sur c'est pour qu'il a mis les éléments sur le terrain. Et d'ailleurs, à l'époque des faits, il y a des tweets qui ont circulé ici. Mais ces gens ne sont pas, on va pas dire qu'ils sont pas inquiétés, mais on le vous fait follow. Donc, je crois que il y avait une question de pédagogie que la justice devrait faire. C'est-à-dire, peut-être que ni Kirit Tigabako, nous le couillons, Mirlo là, c'est qu'à Mana Depoint, compte tenu, c'est avec Joro Minabi, qu'a inculpé, qu'a blagata, peut-être que c'est qu'à Ambura Kominabi, parce que Minkran, je l'ai dit, c'est très grave. Mais non. S'il fait entrave à l'enquête, non, ça c'est des si, on est dans les suppositions. Minkra Koumou, qui est un fait grave, humiliant, même pour l'État, au dégât galère. Donc, néga familial, il fallait trouver, c'est avoir l'astuce nécessaire pour éviter. Et je pense bien que, maintenant, les dépôts à mes positions, n'est pas seulement. Un problème, exactement. Au droit de solutionner, quoi, néga familial. Au droit de solutionner pour des questions de justice aujourd'hui. Oui, d'abord, je me fais qu'à faire la fois. Pour le mien, Oumar Samake, commissaire divisionnaire. Commandant de la Forsat. Non, attendez, justement, c'est là que je vais apporter une précision. Parce que le commandement de la Forsat, a constitué une 3 unités. Police nationale, gendarmerie, et garde. Ni c'est pas faire au des Forsatiers. Maintenant, le commandement de la Forsat, c'est au niveau du ministère de la Sécurité. Wow. Oumar Samake est le commandant de la composante police de la Forsat. Précision en détail, on n'a pas beaucoup. Parce qu'il y a un réseau quand commandant de la Forsat. Précision, on n'a pas beaucoup. C'est une précision extrêmement importante. Bon, il était une benou comme commandant de donc. Il faut le faire mien. C'est que, en tout cas, la libération fort. Parce que, mais justice, il y a boulot de camp. J'ai bien aimé hier certaines discussions que j'ai suivies. À Libirlawa, à Evadlade. Ah! ou bien il y a la body. Voilà, Oumar Samake, parce que à Bola de sous la procureur a fait un mandat d'Akan. Juge d'instruction a mis un mandat d'Akan. Avec les événements qui se sont passés, je suis sûr qu'à ma boîte est allé là, Kafoka Kabla. Donc pression de lui là, pression de Konana effectivement. Il y avait une sérieuse menace à l'ordre public. Donc, seulement que c'est sur cette base-là qu'il y a bla. Alors, même d'accord, c'est que pour ce cas, les manifestations avaient soif de justice de l'Iran. Ani elan munumbe senabi ko malikura vraiment il y a parce que normalement Malikura, aujourd'hui, Malien personnellement, on a un tableau yelema. Parce qu'on met mieux qu'on a un d'Afrique. Donc, on a un yelema. Donc, on a un yelema. Avec yelema, d'année de camp. Donc, Malikura, comment me sénat, d'année à ta coula. D'année à te Malikura. Parce que ni d'année à B, ni juge Mogo Wele qui est convoqué. Parce qu'on m'a fait, comment on a. Nul n'est au-dessus de la loi. Le président est charia sans fait. Donc, charia est pour le bec.
Donc ni sariya kala sababu ye ki i wele i bɛ to sariya ka minɛn de kɔnɔ. Maintenant droit b'i bolo justement. Alors o droit b'i permet i k'i ka défense ka organiser. Ka avocat ta sariya sɔsɔ kɔnɔna na. An ma badaw ye badaw ma ani Moktar Wanu ma bila kɔsa in na wa. Mɔgɔw ye pression kɛ. Mais pression o dɔrɔn tɛ dɛ. U ye wulikajɔ kɛ au-delà des frontières nationales. Taara fo CEDEAO la. Oui. U ka avocat maître Konate. A taara fo démarche kɛ fo CEDEAO la cour de justice la pour que cogo min na fɛɛrɛ ka kan ka sɔrɔ. O période courte kɔnɔna na u ma bila wa. O bila la. Donc c'est dire que vraiment an bɛ ko dɔ de kɔnɔ bi mais mɔgɔw sɔnnen t'a ye. An yɛrɛ bɛ Mali kura ko kuma la mais an bɛ ka taa mais mɔgɔw sɔnnen t'a ye. Donc tant que ni mɔgɔw ma sɔn. Parce que Mali kura tɛ se ka waleya Malidenw ko. Pour que Mali kura ka waleya policiers sen b'a la gendarmes sen b'a la journalistes sen b'a la an bɛɛ de sen b'a la wa bɛɛ sɔnna ma an ka kan Mali kura ko la mais danaya de tɛ yen. Ayiwa danaya tɛ ka da mun kan peut-être que mɔgɔ minnu bɛ ka a ko bila sen na minnu y'a baara kɛbaga fɔlɔw ye peut-être que olu de tɛ danaya mɔgɔ ye. Ayiwa ɲininkali dɔ bɛ yen an bɛ mun kan ka kɛ bi an ka tableau kelen kan. Le ministère de la justice kunu wulikajɔ kelen ka se ka ɲininkali tɛnku la k'u ɲininka nin ko in la k'u cɛ in minɛla cogo di. Ils ont dit très clairement ce n'est pas une décision de justice. Mais justice ka décision tɛ nka kɛ par souci de paix c'est-à-dire bɛn ko hukumu kɔnɔna na ani kelenya u yɛrɛ b'a fɔ ko l'unité nationale ko hukumu kɔnɔna na. M'a faamu. N bɛ n'ale o. Amina wa Bilali. Ko cɛ Bilali. Bilali le ko don. Bilali sinon Minɛli. Voilà fɔ Bilali c'est la voilà cɛ Bilali in filɛ nin ye ko justice ka décision tɛ nka Bilali bɛ don politique wɛrɛ ɲuman k'a bɛ don politique kɔnɔna na parce que bɛn ani kelenya hukumu kɔnɔna na ani policiers ye wulikajɔ minnu kɛ o hukumu de kɔnɔna na. Cɛ bilara o hukumu kɔnɔ o ye ministère de la justice ka. Mais e bolo mun kan ka kɛ. Maintenant mun bɛ antécédent caman de bɛ kaba maaw bɛ yan nɔ minnu administrera parce que u ye kojugu dɔw kɛ maaw bɛ yen ni mandat d'arrêt tun dar'o kan olu taara k'u don an ka gouvernement olu bɛ wele palais kɔnɔ u bɛ sigi ni président bɛ partager ɲɔgɔn fɛ maaw bɛ yen. donc e bɛ jo di policiers ma. n t'a ko n bɛ jo d'u ma sa antécédent caman de bɛ kaba. ni ɲɔgɔnna caman. a caman de bɛ yen i b'a citer Mali. mais mandat de dépôt ma da mɔgɔ si kan ko min ka mɔgɔw taara a labɔ dɛ o ma kɛ dɛ. oui mun ka a yi n ka to ma n ko cogo min c'est à dire n'i y'a ye polisiw b'u sinsin yɔrɔ dɔ de kan olu b'u sinsin yɔrɔ min kan dɔw bɛ yen bi na olu ye kojugu caman kɛ jamana kɔnɔ olu jɛra k'a to yen nɔ parce que o bɛ yen maaw ma minɛ ka don kaso la ko tentative de déstabilisation de la république de la transition wa mais dɔw ma transition déstabiliser yan wa dɔw ma transition dafiri yan wa olu de tɛ fanga la ka fanga jira an ma sariya dɔ ɲini ka sariya dɔ maamu k'a di olu ma k'olu lasigi fanga la wa o ma kɛ wa procureur min tun y'o dossier ta o tɛ o sariya kelen kɔnɔ bi o tɛ ministre ye wa e ma a bɛ min deux poids deux mesures. Le gouverneur n'a pas donné livret qu'à autorisation du dɔw ma ka dɔw interdit ka manifester o ma kɛ wa. Maliki bɛ policiers faamu de wa. Kaba ne b'u faamu c'est-à-dire hali ni y'a sɔrɔ acte min kɛra n b'a condamné parce que a bɛ justice c'est-à-dire a bɛ justice dɔgɔya hali ni acte min kɛra n b'a condamné mais quelque part c'est-à-dire a caman nin kɛra acte caman nin kɛra wa n bɛna mun fɛnɛ fɔ ka bɔ kuma la justice bɛ kɛ mais justice bɛ kɛ a bɛ kɛ de bɛ tigɛ bɛɛ lajɛlen kun bi bi in na ministre dɔ bɛ yen bi bi in na mun y'a bɛ ministre so la o mais a ka dossier tɛ affaire de justice an bɛɛ tun t'a dɔn bɛɛ t'a kalama k'a fɔ k'a affaire bɛ justice la wa mais u m'a nominer o kan k'a nommer k'a kɛ ministre k'a to o kan o ma kɛ wa donc n bɛna le n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn n'an ma ɲɛ k'a fɔ k'an bɛ kɔrɔ y'a fɔ cogo min Mali kura bɛ kɛ a ka boli bɛɛ kan bɛɛ ka don a kɔnɔ bɛ boli bɛɛ de kan k'a kɛ c'est-à-dire une justice équitable c'est-à-dire k'a kɛ bɛɛ lajɛlen dama ka kɛ sariya kana kɛ dɔrɔn n'aw bɛ fanga juguya la aw kɔni de t'a la n'aw kɔni bɛ fanga kɔnɔ aw de bɛ protéger n'o kɛra dɔw fana bɛ wuli kɛ ni fanga bɛ mun na mun fanga ka bon o de ta bɛ lajɛ ninnu fanga ka bon olu de ta libéré la sinon dɔw bɔra ka wuli ka jɔ kɛ arasiba ci minɛna olu bɔra ka wuli ka jɔ kɛ olu gazera nɔ dɔw joginna mais o bɛɛ la cɛ o ma taa kaso la donc parce que quelque part fanga bɛ ninnu na olu taara olu ka mɔgɔw libéré ka taga. Bon, avant juste, je voudrais juste réagir. C'est très grave quand moi je vois Malik justifier l'acte de la police. Je n'ai pas justifié. Je n'ai pas justifié. Je dis, je condamne l'acte. Non, tu ne condamnes pas. On ne peut pas voir quelque chose sans condamner. Non, tu condamnes l'acte, mais j'ai fait ça allusion à des faits. Il y a des faits. C'est extrêmement grave. Mais il y a des faits. Que Malik justifie cet acte. Moi, je pense qu'en antécédenté, Mogogata Kassola, aujourd'hui, le commandant de la composante force de police est un fugitif. Que ça soit très clair, parce que Ablala Tchogomina. Autorisation de dire qu'à la boîte. Mais on défie ça. Mandat de Abla Kassola,
mandat de Abla Kassola et n'a pas Kassola, c'est pas de voie judiciaire. N'a pas là, c'est un fugitif. Moi, à sa place, je retourne en prison. Maintenant, mais il faut faire Bassaroui. C'est que le juge, c'est son intime conviction. Et personne ne peut accuser le juge. C'est son intime conviction. Personne ne l'a accusé. On a juste dit. Il devait tenir compte. Quand il dit qu'il devait tenir compte de certains aspects, moi je pense. Comme mandat de dépôt. Non, voilà. Donc, on n'est pas pour le mot de quoi. Parce que. C'est pas une accusation, c'est juste que. Un avis. Parce que tout simplement, le juge, son intime conviction, et à la main, mi boro ou la main en chito don. Personne ne le sait. On dit la main a mis à faut de ma spéculation. Maintenant, éco ordre dira. Ordre be dit, force cité bon, ni ordre écrit à là. Maintenant, il y a peut-être à démontrer là qu'il faut forçatif, mais forçatif, il faut un chef, composant de police. Il y a un ordre de mission qui permet qu'à bon, c'est un ordre écrit, téléphone. Ordre écrit de nous. Mais non, tu peux pas dire que, ah bon, le téléphone n'a pas bon. Non. Il faut qu'à un moment donné, nos cadres soient responsables. C'est-à-dire qu'on agit souvent, c'est-à-dire qu'en violation de tout. C'est-à-dire que chef Congolo drone. Ni chef Congolo maintenant, quand tu dis, mais n'est qu'un problème même, la police est un acteur de la justice. À longueur de journée, ils mettent les gens en garde à vue pour des histoires de cacahuètes. En ce moment, voilà. C'est-à-dire que mes familles font pour un oui, pour un non. Maintenant, pour le jour la garde à vue là, fouille, comme ça. Mais en ce moment, parce que Chara de Koukou Kake, la première des choses, c'est que Oumar, nous avons fait, ou Tanaye Kabla Kassola. Peut-être démarche Worobe entamée, Kalabo Kassola. Sinon, c'est un fâcheux précédent. Parce que Outtara, c'est Cordoma qui ne faisait que leur travail. Parce que d'abord, ils ont troublé à l'ordre public. Utilisation d'armes à feu, comme Marfo Titi. Quand gardien de prison, surveillant de prison, c'est-à-dire qu'entrave à la liberté de travail. Des surveillants de prison. Entrave à l'exécution, c'est-à-dire d'une décision de justice, Nagila, pour gagner une voilà. En dabdo yafako kumala yoromna, ou ka segini tchei. Maintenant, procédure mbe kofé, peut-être comme bon, moi je devais entendre, c'est-à-dire que à toi, Janamouta, ne qu'on parce que la fola, qu'on composante pas avec sur le terrain. Qu'on ka faroga quoi à la sininga mo kumé ou yemi foni. Donc maintenant, à ma folie qu'on fait bana, ou c'est jugement ka yingal keo. Est-ce que fin bana? Moi je pense que tcheka c'est kaso la folo, on dit priorité parce que au lieu de kanga sharia pato folo, aka bolulu kan kaso ka bolé en toga. Nous maké Malio manga sont tournés politique à Mokoda tant que le gars n'est pas retourné. Basaro ko tchaka c'est qui prison là. Muganga ke yere. C'est vrai que Mifora 600 c'est des auxiliaires de justice. Wore kama ou fenebo de fort ko normalement il devrait avoir une mise à disposition, que la justice devrait adresser une demande de mise à disposition à la direction de la police, ce qui n'a pas été fait selon les informations que j'ai reçues. Police doit folle là, comme auxiliaire de justice. À disposition. A dit ama. Non, si c'est l'armée, mais la police non. Non, j'ai dit police les corps paramilitaires, on n'a pas besoin de mise à disposition. J'ai dit police et mi fourni. On prend des informations avant de venir. Si un policier m'a dit, au cas où l'auxiliaire de justice ou ni au local mise à disposition de la lettre T. Direction mise à disposition, que ça soit vrai ou faux, en tout cas c'est ce qu'ils ont trouvé comme excuse Kankoinke. Moi je suis d'accord avec Païtao que à la place, normalement le commandant aujourd'hui, à Kanga Siki, Kata Kasola, à Kanga Siki, Kata Jujife, Kata Kasola, pour que le processus MB continue. Une mise à disposition, un mandat n'est pas forcément, c'est-à-dire un acte à Iraki, d'Atoulé, ou qui Minkeko, une nobala. Pour que je cite, parce que on n'est pas d'accord, mon chité son qui vient soutenu. Al Niba Famou, je reprends, Al Niba Famou, il s'est soutenu. Parce que, précision, c'est précision détaillée. Al Niba Famou, il s'est soutenu. Parce que, avec un cours de damine, mime justice irait affaibli, à bara, dont nata ou bara toula. Parce que les informations qui sont en train de véhiculer, si tout cela n'obéit, Issa, ni ko gelemba de mimba to ali juju repse ko ban
non ou yɛrɛ ka mɔgɔ minɛ c'est ka jugement tɔ kɛ parce que nin kɛra minnu kan ka minɛ ne ye ka t'u datugu n'olu yɛrɛ tɛ se ka minɛ donc forcément même leur sécurité aujourd'hui est mise en cause au fait parce que olu yɛrɛ ka lakanako c'est vrai garde b'u lakana en général mais policiers fana b'u ka auxiliaire justice policiers fana b'u dɛmɛ u ka baara la mais ni policiers yɛrɛ tɛ se ka fara juge kɛbagaw kan k'olu dɛmɛ u ka baara la a b'olu ka baara gɛlɛyaw bolo k'u ka kiiri gɛlɛyaw bolo k'u ka minɛni gɛlɛyaw bolo k'u ka datuguli gɛlɛyaw bolo donc e bolo cɛ kan e fana bolo cɛ kan ka segin MCA la a nɔ la a ka sigi à défaut de la MCA a ka sigi procureur fɛ procureur min ye mandat d'a kan u bɛ sigi procureur fɛ et ensemble min kan ka kɛ là-bas o bɛ kɛ n'a kan ka datugu tuguni juge d'instruction plutôt juge d'instruction a kan ka segin yen de il doit retourner là-bas voir le juge k'i yɛrɛ bila juge ka disposition kan Ousmane pour que ɲam se ka bɔ nin kɔnɔ. Issa, moi je pense que Omar Samake libéré la condition minnu kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ il y a une implication politique. Il y a une implication politique pour des raisons de paix sociale. bɛn ka se ka sinsin voilà bɛn ka se ka sinsin fɔɲɔgɔnkɔba ni fɛnw ka stabilité dɔ fɛngɛ jamana kɔnɔ o de kama u ye décision politique ta ka cɛ libérer parce que j'ai appris que ministre de la justice impliqué là. Voilà, donc ça c'est déjà au niveau gouvernemental. Donc moi je pense que en me fait ka waleya minnu kɛ transition kɔnɔ ce qui me paraît très ambitieux. Moi je pense vraiment que il faut mûrir à 1000 fois ka hakili jagabɔ kosɛbɛ parce que en réalité Mali bi halisa an bɛ dingɛ de kɔnɔ quoi. Dingɛ dunba an b'o de kɔnɔ. Donc si aujourd'hui on veut se comporter comme étant dans une situation très normale, on est dans la gestion de crise. On est dans une gestion de crise, on n'est pas dans une gestion normale. Donc il faut faire extrêmement attention parce que stabilité minban fait, c'est une stabilité fragile. Donc voilà, il faut faire des soboués. Quand on y fout quoi en union, parce que on jamais fait que barabam que baragnon en baisse au nom. Ma barate ke fanga franyo kiri mais ere ko kiri mi no ka be maldenw na transition bana ngelo ki sinsin kiri de ka be kiri de ka mɔgɔw la nisɔndiya oui mais kiri ke ka mɔgɔw na nisɔndiya mais aujourd'hui mais na mi fiene pour dire kuma jabi mais mɔgɔw yɛrɛ aujourd'hui fɛ o fɛ la transition ba kiri ko te faut aborder mais je vais en faire une introduction. Aujourd'hui parce qu'il y a une implication politique à prendre c'est une précision de taille. Aujourd'hui, on est dans un élan de prorogation de la transition. Les actions spectaculaires, ce n'est pas de cela qu'on a besoin, honnêtement. Il faudrait pas que... Voilà. Donc, en effet, je n'ai pas dit que Mimikake Oyoye, mais je parle d'une manière générale. Mounyekoro anga bo olu kono vraiment anga ta rythme me ke sobwe effectivement transition me se ka pousser ka sa boula ka solama na nifo parce que amana ke chugo ame fika bara munuke tant que amase ka maldo franyon ka maldo ma soama atse ka nyene bo aywa ameta nyefe amba e ka fo anga sije baflana obetalike minye équipement militaire ani avion présidentiel a dossier Tora Sena alno ya soro ayugubara chugo dola anya e ka fo critique la moko akera sa obie ka ben balia doni do olu nyonte Sénégal ka ko journal do o folo de apuma fo paita o ebolo critique la moko fole no nyonko bini dossier en kanwa. Bon, au fond, nous parce que c'est une question d'interprétation. Beba a famille, famille tout là. Baby famille quelqu'un dans, il a donné dana. Sinon, moi, ma position personnellement, c'est que aujourd'hui, comment me baisser là, c'est que Boubi maintenant, Kadatu, je crois que Odi, comment il béouli. Donc, cour suprême mangake. Hors cours de Kanake, bon, comment je crois que ou bénété au rôle là. Mais moi, ma position elle est très claire parce que tout simplement, ni droit d'unda c'est-à-dire que source sabaye avait sin fin sabakan. Fin follow constitution ni loi ni décret ni fait c'est des sources formelles. Source de n'est bébé contrat là, un contrat signé en donc au frein droit.
Maintenant, droit donc, ça c'est la jurisprudence. Au final, droit sur droit. C'est-à-dire que ni tribunal a géré l'ensemble des décisions rendues par les tribunaux. Aujourd'hui, la haute cour de justice, quand le ministre est coquet, à Kanga à faire à Kokanga Teme, haute cour de justice de Boulot. Depuis la constitution de 5 ans, un Samourang est fait haute cour de justice. On ne peut pas nous dire qu'à Samourang, on a le ministre ou fait. Il y a le ministre qui communiqué au Loubetouin parce que tout simplement haute cour de justice. Est-ce que l'absence d'une juridiction, qu'a fait que Kiribonda Minkanga Idado Kumamina, qu'on au Kiribonda Tin, est-ce que au Koroko, au Kumabe Dabla? C'est cette question de posant. Par exemple, un juge, il y a les juges de paix à compétence étendue. Il est le procureur, il est le juge d'instruction, il est le juge jugeant. Il est juge administratif qui a relogé, il est juge du travail qui a relogé, il est crime qui a Daboudola, les affaires civiles à Daboudola. Parce que tout simplement, il y a l'absence, c'est-à-dire que des juridictions, mais bien, bon, Kokera Komake Boué Novala Boué Notala, c'est pas à moi de juger. Et en chito jugeant, Kiribola de Beau au juger. Maintenant, le problème c'est que, Kodo de Kra, Anga Jamana Kono. Ouati Dokera, Malion Kona Kamino en sona, Koka Milansan, Kadi, Anga Sorasuma. Alno Asro, explication n'a qu'au War Kunte Ankou, mais opérateur économique doit son aga financer, tout compte fait. Tonon Ninoko Djougou, Chara ou Kon. Bon, maintenant, ni situation be au chola, ni bi, ni malin ou lika jo mike, ka, nous n'en a ka fanga d'Afrique, fait belelwa flabé, yuru, dungo, bunakunga, nous y, équipement militaire ou comme Miamiga fo, ani loi de programmation militaire, ou fait belelwa flabé malin ninga. Maintenant, au Kiribe Bochodi, ministre impliqué les malas. Moi impliqué les malas, mais nous te ministre, n'y a pas Kiribo. Et moi, Gansan me sait qu'à Kiri, haute cour là, je ne pense pas. Et bon, ni ministre c'est qu'à Kiri, maintenant à Kiribe alors que affaire qu'elle s'est tranché tribunal flalagnon fait mais en Yorom tout le monde sait que député Tambolo donc par ricochet n'ont pas de haute cour de justice donc moi je pense que la Cour suprême en tant que la plus haute juridiction et ni obligé qui dado là ka nyini ka nyedon ka fo moye ni de kera abka mifo war dumake akoy temenatane a temenatan maintenant sur war duna karsani karsari wardu o wardu chogomuna o ka o nyefo wari abi sara chogomuna ou abi bo chogomuna ko o nyefanye sinon moi personnellement ni imogote kola ni inotala alna frangata CPI là ça ne doit pas te dire sincèrement. Ok, je crois que Paitao est d'Adoromna, je crois que Paitao est au faux 600. Quand on a cours de la justice, qu'on veut justice en fait, ou quand qui est basé sur la Sindorican. Maintenant, net n'a fort qu'à faut Karsa Nobala, Karsa Notala. Je crois que nous menons l'influx ou interpeller là. A wati do temena c'est comme si dossier kun dalen avec son rôle là ni boubé tu ma bo kana awere ka plateau ka ne renouveau ka plateau ka foko dossier in classé la korobara dossier tu me continue ka to son rôle kuna fonu wera obe ka foko mo do be munu ba kala ma ko bo yere la mela yani o émission mena leo ni boubé ya fo émission kona ka foko dossier classé là a do fo émission kona et a dati ou di dati muna mo bela jele mi se ka ta vérifier a cour d'appel ta fo ka cour suprême ta fo a bolen ko fa en vérification ka se ka jinin ka se ka document nu sur arrêt cour suprême ka arrêt en cour d'appel ka arrêt a fla bela jelimba ira ka foko dossier classé donc une semaine après le procureur sort pour dire que c'est comme si n'ale tuma boka kuma parce que ne ba bloquer mina 4 jours oui n'ale ma boka kuma c'est comme ne ba bloquer mina jeudi au mardi ni karsa tuma boka kuma c'est comme dossier tu me to sonokola. Parce que pour moi, malin tu m'as comment fois Alchini dossier militaire al sur le sur tes plateaux comme sur tu me to comment fois toujours quand avion nous sananga n'enflo nous donna AFNA en le la loi de programmation militaire banda au gouvernement noye Muktarwane ou ya ira conseil des ministres do kona koka a auditike akuma bekeran mais à mon foyer faut au bolé kakuma donc on sort maintenant me fait comme mon fort non tu m'as boka kuma. D'ailleurs, peut-être c'est comme si na tu m'as boka kuma dossier tu me toujours mais allez bon ko fait donc critique la mo munu be ka o critique la mo ñoron ka bara la ko sonné do ma maintenant faut ka foko nsona dotama mason dotama parce que charia fait mi charia mi bita so charia b il y a la loi mais il y a l'esprit de la loi donc charia tig la mo de bc ko o explication dit donc ka fo karsa de charia tig ni ne ka charia pa do be no bi si charia bolo do ka do fena bi si charia bolo do wala ka iba ikuru comme basora afaka kuma damena wati do la sa ko ka fo du don do bc ka fo kai karsa mine ka black kasola
juridiction wɛrɛ b'a fɔ k'a y'a bila ka taga so c'est comme l'affaire des Rasbach juridiction dɔ ko k'a minɛ mais juridiction dɔ ko k'a bila donc au moins juge ka ko ye olu ka niveau de olu le bɛ se k'o interpréter k'a fɔ mais o bɛ jamanaden concerné ni kiiri tigilamɔgɔw tɛ ka bɛn oui n'u tɛ ka bɛn olu le sariya de b'u partager o ne tɛ se k'a fɔ en tant que Mali ou bien ka wuli k'a fɔ karisa de ta ye tiɲɛ parce que ne tɛ sariya dɔn sariya jɔn bɛ jɔn bolo sariya de o sariya kelen de o sariyatigiw de sariya kelen de b'olu sariyatigiw partager ka bɔ ɲɔgɔn na donc o sariya kelen partager ka bɔ ɲɔgɔn na cogo di grand frère y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ Bandaw ka ko la a ye fɛn bɛɛ kɛ mais a ma taa CEDEAO la o pression ma kɛ fo le lettre bila ko jamana k'i t'i ɲɛfɔ wa o ma kɛ wa donc o ɲɔgɔnna bɛ yen sariya dɔw bɛ yen nɔ dɔ bɛ dɔ sanfɛ o donc a bɛ continuer ten donc mais ne tɛna don o kɔnɔ ne bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn anw ye mun ye mun ye k'a fɔ ko affaire ni mun ye affaire aéronef ye ale ni équipement militaire ko ye a classé en 2019 par la cour d'appel ka tila k'a classé en 2021 mars 2021 par la cour suprême maintenant affaire bɛ se ka réouverture bɛ se ka kɛ k'a dayɛlɛ kura ye comme sariya tigilamɔgɔw b'a fɔ cogo min na ko ni dossier min datuguna ni élément kura wɛrɛ yera mun tɛ kɔrɔlen ye dossier bɛ se ka dayɛlɛ kura ye peut-être que le procureur a eu des nouveaux a ye fɛn kura dɔw sɔrɔ fɛn kura min b'a permettre ka dossier dayɛlɛ o hukumu kɔnɔna na a bɛ maa ninnu wele k'u ɲininka donc minnu welela k'u ɲininka k'u t'u bila mandat de dépôt kɔnɔ je crois que olu de fana b'u yɛrɛ défendre sisan ka bɔ ni dossier min b'a yira n bɛna le mati la dossier minnu b'u bolo k'a yira k'a fɔ k'u kɔgɔjɛlen don u sen t'a la je crois que olu bɛ continuer au système de fɛ ka so kɛ mais mun ye magistrat ka fara-farali ye se ka fɛn f'u la juste pour apporter une précision j'ai discuté juste le lundi passé avec un ancien ministre je vais taire son nom qui est impliqué dans le dossier à Togobala il dit que le dossier n'a jamais été fermé en 2018 quotidien à l'Erabala un ancien ministre le lundi encore voilà. Mais il y a les deux arrêts. Non, il dit que non. Les deux arrêts. Je vais te citer les numéros. Parce que il m'a dit que le dossier n'a jamais été l'arrêt numéro 200. Donc c'est extrêmement important. C'est moi qui ai la parole maintenant. Et Cour suprême yɛrɛ kɔnɔ avocat général ni a ka dangan olu tɛ ka ɲɔgɔn faamu dossier la k'a sɔrɔ a bɛ o Cour suprême niveau de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Timbo ni Mohamed Cherif. Procureur n'a ka dangan avocat général n'a ka dangan. Procureur n'a ka dangan. Oui, Issa, je pense que kɛlɛw bɛ kɛlɛw kɔnɔ. Bon, n'i ye kuma fɔ ten hakilima b'a faamuya. Oui, kɛlɛw bɛ kɛlɛw kɔnɔ. Je pense que an bɛ se k'a fɔ kɛlɛba fila bɛ yen. Kɛlɛ fɔlɔ o ye syndicat kɛlɛ sinaya min bɛ syndicat ni ɲɔgɔn cɛ parce que ne justice ta i b'a ye k'a fɔ syndicat damadamani b'a kɔnɔ donc Sam ni Silima ni Raf dɔ in tɔgɔ bɔtɔ filɛ voilà Cheikh Cherif AMPP association voilà Cheikh Cherif ka syndicat voilà syndicat donc i b'a ye k'a fɔ généralement a ye jateminɛ min kɛ ni syndicat fila bɛ yen n'olu ye position na dɔ min ta position contraire ta c'est ce qui s'est passé avec ces dossiers là mais au débat vraiment ko o ye débat technique min kɛ débat de droit min kɛ an k'o to sariya tigilamɔgɔw bolo mais je sais que sinaya b'u ni ɲɔgɔn cɛ sinaya b'u ni ɲɔgɔn cɛ wa fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ yen a bɛ se ka bila o fana minɛn kɔnɔ maintenant les détails techniques vraiment ça c'est des spécialistes de droit maintenant ka kan ka kɛlɛ filanan ye jumɛn o ye affaire in yɛrɛ ye équipement militaire en avion présidentiel moi je pense que jusqu'aujourd'hui ko bɛ ka taa taabolo min kan ni fɔɲɔgɔnko nana parce que Sumelu minɛna a ka défense kumana kunu u ye kuma ta détail caman kɔnɔ mun y'a yira k'a fɔ u bɛ a ko kan je pense que Mali la répétition est pédagogique parce que kuma kan c'est pour que faamuya tɔ sinsin c'est-à-dire que jusque là ko juguw ba tɛ yen quoi parce que a bɛ Cour suprême ka bolo kan n'a bɛ Cour suprême ka bolo kan ni Sumelu ka défense a ye avocat minnu ta pour que a ka a sɔsɔrɔma dɔn n'olu y'a ye k'a fɔ Mali kɔnɔ u bɛ ka traitement min accorder dossier in na ani sariya tɛ ɲɔgɔn ko fɔ u bɛ se ka taa sanfɛ u bɛ se ka pan Mali sariya Mali kiiribulon kunna ka taa parce que Cour suprême kɔfɛ kiiribulon wɛrɛ tɛ Mali la n'olu y'a bila yɔrɔ min na a bɛ yen de donc n'o ye k'a fɔ o bɛ ka taa sira min fɛ a sira ce n'est pas conforme à la loi donc u bɛ sa u ka taa sanfɛla la donc c'est encore une fois dire que mais Badaw ni Mokutari Wale bilala o cadre de kɔnɔna na u ye recours caman kɛ o maa si ma abouti jamana in kɔnɔ u taara kɔfɛ de
na anyene-bola. Moi, je pense que, comme Madame Boire Philippe Sissoko aimait à le dire un moment, il n'y a pas de feu à la demeure. Jusque-là, on met charia de kono quoi. Oui. Nante charia kono. Recours B, charia de babefo. Oui. Recours B pour que tu comme se la charia kono. Donc je pense que au recours m'a épuisé follow quoi. Basaro. Jusque-là, on met charia de kono, qui est effective au fait. Au cas fort, au cas et on met qu'à autre coup de justice, il faut. Autre coup de justice, qui a baraté d'oreille avec kiri de tige au fait. Mais c'est kiri c'est like. On met fazi minabi, on met fazi c'est lila. Qu'est-ce qui se passe? Ni inculpation ira la cour de Kéramine Tebe. Autre que la justice, be Cour suprême ni lettre chuma, kuka juge d'où on a 10 ouma. Mi mais c'est que like, sharia bara kunga. Voilà ça comme mode de inculpation na à inculper mais na inculper. Ko c'est luke. C'est pas la Cour de justice qui fait les enquêtes. C'est les juges qui seront mis à disposition de la haute cour de justice, 5 généralement, par la Cour suprême, au lieu de ce que quand Mogodoka inculpation, inculpa qu'un dossier monté, n'inka lasiki, haute cour de justice, sur la base de quoi, Kiri ou Beke. Donc, jusque-là, amassé, comme on appelle Kiri Gumbonka, pour dire, nous, haute cour de notre cour, mais c'est quel niveau de là. Première chose. Facteur Flana et Djoumeissa. Païta a parlé de jurisprudence, qui est un élément très important. Mais sauf que jurisprudence, c'est un mami, il faut faire à Maga. Jurisprudence, c'est qu'à Dame Nalnina. C'est-à-dire, comme nous ni à ma disposition, statut terme fuita, mi ma sebe, ni à jugement, mais que, la wale là, comme à Ekado, faut voir maintenant, votre cour de justice, il a parlé de ces cas. Mais sauf que, votre cour de justice, ni me sait qu'il y a même un cas de jurisprudence pour les années futures. C'est-à-dire qu'il y a un jamana kono, kiri dokera, mina haute cour de justice, pendant que nous étions dans une période transitoire, les jurisprudence barata, na kerata. Donc, ni reka, ou frère que sharia, juge d'oro beseku, sinsi minka, ninka kiri tige, don natala, wala saka, ou beka mwodo mine, ninga do kiri la, don natala. Donc, jurisprudence du mi masebe, ni wala lebeke aka, na beke misalier, mworoma. Donc, même ce cas peut être pris comme un cas de jurisprudence don natala. Maintenant, la troisième chose, nous faut civilité ni plateau, mais c'est kaka. On aime parler qu'à Foko affaire une clora, affaire une datugura par la Cour suprême. Mais sauf que, à l'époque, au Wakati là, je pense bien que votre Cour de justice est Goumbé. Mais pourquoi? Mais Cour suprême, le dossier a fermé le dossier, ça en 2021. On parle de 2018. Non, 2019, ça c'est pas 2018, c'est 2019, ça c'est la Cour d'appel. Merci, mais à l'époque. Mais ça a commencé d'abord avec le pôle économique. Le pôle économique, il faut le classé. Et ensuite, il y a eu l'appel à Malik Nalé à la Cour d'appel là. Cour d'appel est à classé. Cour d'appel qu'elle a classé à la Cour suprême. Non, exactement. Mais eux n'ont pas droit à ce dossier. Ça c'est vrai. Mais la famille à la Kazoro Koutoubé. Normalement, comme Betana enquête garé papier blagata, c'est la Cour de justice qui doit décider de fermer ou non, c'est-à-dire un dossier. C'est-à-dire Kiriko pour le ça, c'est-à-dire comme ce fut le cas avec Amadou Touré. C'est ça, Kiriko pour le on décide côté Minkadi, Brifini Sama, Kata au côté là. Mais sauf que une précision par rapport à Daou. Net Sénégal quel était parce que Chérif Yeragono, quand les Tekmanaka Sénégal, quand l'association des droits, l'association des procureurs et poursuivants, quand Kumani aurait droit parce que au début c'est qu'à l'Iyamoria. Mais allez association bolo kaseka. Non, je comprends, sauf que avec les dogo en fait. Ni mo ba dogo bina et quand il a comment folé ne faut. Moi je l'ai suivi à la Moussado. Il y a dans l'émission Grand Jury. À quoi comment nous na katika ke ni fait et effectivement ni a ka communiquer au jatemine, c'est toujours signé président de l'association malienne des procureurs et poursuivants. Donc c'est vrai que au fond, mine dogolé nous syndicat au Kélé au défaut. Sinon, même aujourd'hui, actuellement, je pense que les Sam Nissilma ben Nyoronyena. Aka syndicat est RF6 Mai. RF6 Mai. C'est-à-dire, même actuellement, Sam Nissilma ben Nyoronyena Bini, Ourati n'a pas de 9h, je crois bien, pour pouvoir répondre à Kone. Ça, c'est aussi, quel amour au lutte syndical, le mec, ou un bec fait. So, ni charia kodo.
ou bien ñenebo charia sur les médias n'ont pas besoin un peu kudado ninkuina nega famia donc finalement Aïdara tu me rejoins non je te rejoins mais sauf que avant que naka syndicat de toi que ça sonne de toi c'est que me fera précision mi que c'est que dossier d'Atoura à Dalela au crote ko juga ba kono né juge d'instruction je peux décider en fonction de mon intime conviction ka dossier d'Atoura parce que je n'ai pas assez d'éléments mbolo ama akte kumbo anga kiriken kola ou anga segel ken kola ne be boy e be na ne nola ne be passation na ne be dossier be dema e bi sike be dossier kala ta soro information wore be bolo dossier kan e ba daile voilà et toi tu décides e sika bo paita ma barake kanya moi tu décides de rouvrir le dossier c'est permis jugate maintenant il faut que faut c'est-à-dire en matière de jurisprudence c'est extrêmement important Aïdara ko ni a foloye mais oui absolument que ni a foloye et en yaye les anciens ministres ont été jugés devant les assises ici et démocratie clé là Yamsa Takrano et Oumar Ibrahim Touré Takrano santé Modibo Kone ancien ministre de la sport des sports au cas affaire Krano ministre wero chamanga affaire u gérer là Adama Kone et ça dit que pour le cas de Yamsa a été placé sous mandat de dépôt par un juge d'instruction d'un tribunal de grande instance mais où étaient ces spécialistes de droit là miniti damaro nun kono où étaient ces spécialistes de droit? Moi je pense que Malik bon dossier ambe doni fo assise organisation me feka mun fo ambe doni fo assise organisation ga wati corona basura fa kuma kono mais personne n'a dénoncé mais comment Malik personne n'a dénoncé voilà pourquoi je pose la question et pourtant Yamsa était un ancien ministre mais na akila Paita il a signé pendant qu'il il était encore ministre. Mais il a été placé sous mandat de dépôt par un juge d'instruction d'un tribunal de grande instance à la Cour suprême. Mais pourquoi cette fois-ci, Boubé Tagra la Cour suprême on voit maintenant qu'il y a j'ai dit tout simplement charia et mou fanga ça dit mou ka gri fanga ro al niya so be avocat pour ka mo bu tiga sama avocat baw no fait parce que olu kuma da ka boro la nu ka déclaration ka boro la nu ka donta nu ka influence ka boro non mais ça n'a rien à voir avec il a ton dossier ça n'a rien à voir avec la jurisprudence d'après certains juristes la jurisprudence n'est pas une source directe du droit. N'est pas une source directe du droit. On est d'accord. En même temps, dans les normes aussi, c'est la constitution qui est la norme supérieure. En quelque sorte. Constitution. Ah non, constitution de base. Non, mais constitution de base sans fait. Maintenant, me fait qu'à mouvoir. Et pas les juristes sont là. Non, parce que on peut pas en assigner la fili. Les sources du droit, il y a bel et bien la jurisprudence. Aujourd'hui, ça au côté là. Je suis pas d'accord avec Bouba Paita ni Malika micro faka kuma ambe hagato nyine la me bagaw fe an me fe ka minute duru ko consacrer assise organisation manga amba layduta doko kun nata amena kuma assise an organe unique geleya munumbe a mise en œuvre la wakati corona kosobe wakati corona ambe foli ani tanindi la me bagaw bela jelema Malik non Malik il est temps perdu anga 5 minutes anga 5 minutes on va clôturer. On me fait 5 minutes mingo quand vraiment yo au temps consacré. Non. Il m'a parlé mais ambe folidi bamsa sisoko jogolojo jamuga parembado ankanu bakabado ambe afoka walimado almami sangata Mohamed Karambe yanfo Orange la ambe ufo contrôleur général Mohamed Dougara ambe commandant Fodé Konefo yanfo kati doyen cour la Mama Deno Moussa Djeliba FM ambe afo Madame Keita parti Sadi ambe afoka walimado Kulbi ambe ifo ambe kuntafo yanfo Horon TV la Kassim Traoré encore regarde ambe afoka walimado les chats policiers ale fere message chama maoma message chama Mama Deno ambe ifo ki walimado Kulubali Segu ambe au bela jelenfo Amadou Kouyaté ambi fo yanfo Segu aba ambe ifo ambe kanumba au bela jelenfo ma welongo Mali Konaté ka bo Horon TV la Boubacar Paita ka bo aujourd'hui Mali la Basaro Aïdara ka bo Amapula Ousmane Daw ka midi info nyamaba do bintu napona ka degede olup menega karafe la radio fanfare Ousmane Togo ale bolo me réalisation na Draman Kone Dak Junior ale mbe résidente na amba foka wala nyama do aw ka ambe do ka gumwera ni jam ga kelen kene ka wasalam